An filɛbagaw ani a lamɛnbagaw cɛw ni muso denmisɛnw ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula nɛgɛ kanɲɛ 18 ale tɛmɛna bi ye avril kalo ale tile 4 ye min ye san 2024 an b'o kɔnɔna na sunkalo ale tile 25 ye bi ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kun jumɛn na Adama ale sɔnna ka tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na n'o sɛbɛn ye k'a yira k'a fɔ ko ka taa kalata la Fabu Jara ale bɛ Adama PAJ kɔnɔ a ye laseli kɛ Renouveau sanfɛ u ka laɲini kun a bɛna na o fɔ an ye maa bɛ se ka faamuyali kɛ o la cogo min na an ka olomasiri taba saba kelen ale ni polisi saba ala kɔni olu ka kalifa minnu la wulikajɔ senfɛ min kɛra ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na funteni ale bɛ ka dadigi kɛ min ye baara ta cogo ye ekɔliso kɔnɔna na k'u bɛna o falen ka sanga funteni ale kɛcogo ma kɔkan kibaruyaw la wɔlɔfɔ ka yɛrɛma hɔrɔnna o san 64 o ye bi ye nka min ye jamanakuntigi kura ye ale ko k'a kɛ drapeau yɛlɛ dɔrɔn ye ale ni revue de troupe ko ka o kɛ u ka palais présidentiel ale kɔnɔna na Donald Trump ale bɛ wulikajɔ la hali bi yaasa ka se ka a ka maaw fara ɲɔgɔn kan États-Unis fan caman fɛ baara minnu bɛ senna ale ni kɔkan kibaruyaw an na olu da aw tulo kan bi wulada in na a y'aw sɔgɔlen to Jani.ml FM na yaasa aw ka se ka kunnafoni sanumanw olu sɔrɔ an ka polisilaka saba ani wolomasiri taba kelen olu kɔni bɔnna u ni na baara senfɛ sabu fɔ min ma ko patrouille kɛra ɲɔnɔ Segu mara la mars kalo tile 31 u kun bɔra k'u bɛ taa siribalakaw fɛ ɲɔnɔ mara la dugu min yɛrɛ bɛ n'u b'a fɔ ma ko Kolodugu kura u taala yen ni sufɛla la sa u segintɔ nɛgɛ kanɲɛ ni 23 tɛmɛnen kɔfɛ min ye wolomasiri taba ni polisi ninnu ye sa ani gardiw a bɛ n'a fɔ laada de don u bolo waati ni waati u bɛ bɔ ka munumunu salo kɛ yaasa ka se ka dugudenw n'u bolominɛw k'olu lakisi cogo min u taara o wulikajɔ min na sa u segintɔ de sa ka bɔtɔ siribalakaw fɛ min ye mɔbili kelen kɔni ye o yɛrɛla dugu jukɔrɔmugu kan maa 4 o de nin tora a la polisi saba ale ni wolomasiri taba kelen ɲɔnɔ u ka janajaw olu bɛɛ lajɛlen kɛra bi u y'a yira sa ko min ye maa falen caman ye olu taara kɛnɛ kan ka dugawu don kɛ fure ninnu ala ka se ka u dayɔrɔ o sumaya cogo min na min ye wolomasiri tabaw ye ɲɔnɔ kɔnɔna na fana u y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ ni fɛɛrɛ minnu bɛ u bolo o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna na to sen na yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakisi cogo min na vignette ale tali ko hukumu kɔnɔna na an y'a yira la k'a fɔ ko mars kalo tile 31 o de tun kan ka kɛ vignette tali banni ye nka min ye Bamako ɲɛmaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko olu ka vignette n'o ye Bamako mairie ta ye k'o taara a yɛrɛ sɔrɔ avril kalo tile 30 la sa ministre min fana bɛ sɔrɔ ko kun an ka jamana kɔnɔ ne ale bɛ mɔbiliw vignette feereli ko ɲɛnabɔ ka tɛmɛ impôt fɛ ale fana ko o waati kelen don n'o ye 30 avril ye ko o kɔnɔna kɔni ɲangini tɛna da maa si ka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka o baara kɛ cogo min o bilara communiqué kɔnɔna na communiqué min bi n'a danganɛmayara bɛɛ lajɛlen ye Kidal ko gouverneur y'a yira k'a fɔ ko yanni nin kalo in tile 17 fana cɛ min ye wolomasiri tabaw ye sa ka taa se maa wɛrɛw ma k'u bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ale disons k'a fɔ min ye service minnu bɛ yen olu de faso ka cakɛdaw ye k'a ɲini a ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen fɛ sa u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ minnu ma taa u sigiyɔrɔ la u ka segin ka taa yaasa baara minnu bɛ u bɛ se k'olu kɛ cogo min na ko ni nin kalo in tile 17 kɔni tɛmɛna sa gouverneur y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ min b'u bolo u na o sigi sen kan yaasa maa minnu bɛ yen n'olu ma se ka nin waleya ninnu kɛ u bɛ se cogo min na ka nɔbilali kɛ olu ka ko la douanzakaw fɛ yen min ye maaw ye u y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na wolomasiri tabaw ye wulikajɔ caman kɛ olu ka bolofara ninnu kɔnɔna na maa minnu tun bɛ yen n'olu ka sugumisɛnnin dɔw tun tɛ se ka jɔ sa olu caman y'a yira k'a fɔ ko baaraw bɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ nin waati ninnu na nka u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛna degun b'u kan sabula min ye sɔrɔdasiw ye olu ka wulikajɔ n'u ka baara ninnu bɛ kɛ hukumu minnu kɔnɔna na olu kɛcogo ka ɲi nka n'u y'u kɔdon dugudenw y'a yira k'a fɔ ko olu ni hɛrɛ farala fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ o la sa yaasa ka se ka o bila sen kelen kan u ye o de laɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an y'a yira o la k'a fɔ nin min ye nin tubabukalo min sara o tile 31 bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ bɛrɛbɛrɛli tɔn dɔw bɔra k'a yira k'a fɔ ko min ye furancɛla fanga ye ko a banna a tun ye san 2 min fara a kan n'o o décret tun bɛ ban mars kalo tile 26 ka kɛ n'o ye sa bɛrɛbɛrɛli tɔn ni fasodenw ka tɔnjɛkulu caman kɔni u bolonɔ bila sɛbɛnna ka se ka o sigi sen kan bi n'o y'a sɔrɔ maa caman bɛ k'a yira k'a fɔ ko kalata tɛ se ka kɛ ka kɛ ni basigibaliya ye Adama PAJ kɔnɔna na min ye Fabu Jara ye ale tun bɛ barosigi dɔ la Renouveau sanfɛ a ye min fɔ olu ka tɔn hakilina na n'u ka tɔn ka faamuyali cogo la an ka jɛ ka o lamɛn Fabu Jara Adama PAJ o maa don ni ko ta k'a lajɛ
hakilaw tɛ se ka kɛ kelen ye analyse bɛɛ la quoi dɔw bɛ yen olu ko sécurité de priorité dɔw bɛ yen olu ko an ka taa ni élection ko ye mais n'i y'a balance kɛ k'a lajɛ bi an ye politique mɔgɔ an ye fanga ɲininaw de ye an tɛ se ka sécurité ko prioriser élection kan parce que n'i bɛ fanga ɲini vote ka kɛ o de ka ɲi parti politique ma parce que parti politique n'i ko démocratie parti politique y'a jɔsen dɔ de ye o je dirais même que a ni yɛrɛ de ye parti politique ye parce que association ninnu ni fɛn ninnu olu kɔni ye dɔ dilanna mais ka dilan an bɛ fanga ɲini ka fanga exercer o ye parti politique ka baara de ye bon maintenant sécurité ma fɔ n ko gɛlɛya t'a kɔnɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ gɛlɛyaba mun dɔw bɛ yen n'u dɔw wulila o ye kidali libreli ye o tun ka gɛlɛn mɔgɔw yɛrɛ tun ma da la ko bɛ se ka kɛ mais vraiment o kɛra o ɲana n tɛrɛ de passage vraiment n bɛ faamaw fo u ka o effort la quoi mais o n'a ta o ta insécurité bɛ a bɛ yɔrɔ caman na a bɛ yɔrɔ caman na c'est pas à 5 sur 5 zoro faute o tɛ mais a fana ka lajɛ sécurité ko in kɔfɛ ni vote ko in fana bɛ se ka jamana lafiya dɔɔni parce que gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ an fana kana an da tɛ se ka dogo olu la o ni vote ko de bɛ se ka an permettre an ka o fana labɛn an bɛ taa vote fana kan vote fana ye jamana taasiyɛn dɔ de ye sécurité ka kɛlɛ kɛ ka sécurité nati o ye kɛlɛ ye cogo min na vote fana ye jamana sinsinnan dɔ de ye parce que jamana kɔnɔden dɔw fana ka laɲini ye a ka kɛ o cogoya ye. Fabu Jara Adema PAG o tɔgɔ la ale ka faamuyali cogo la baara kan ka kɛ nin cogoya in fana na n'an bɔra yen an bɛna sisan sa kiiritigɛko kunnakun kan bɛɛ lajɛlen bɔra kalama ko waati dɔ la min ye baarakɛla dɔ ye ale kɔni ja kun taara sa lamɛnbagaw ka hakɛ to a lankolon k'o bila fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ o ko in kɔni kun digira maaw la maa caman kun wulila k'i jɔ u y'a yira k'a fɔ sa ko maa saba minnu kɔni ye o waleya in kɛ sa ko u y'olu kɔni bila ka taga bolikaw fɛ k'a saba bɛɛ lajɛlen ye muso ye wulikajɔ in kan ka kɛ cogo min na n'u ka kiiri kan ka sigi sen kan nin kalo in tile mɛ kalo nata tile 9 k'u ka kiiri kan ka kɛ yan'o cɛ sa maa minnu kɔni ye waleya in kɛ ka npogotiginin foto ta k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ olu bilara kiiri ale ka bolo ka bolikaw olu fɛ yen kɔkan kibaruyaw nasira la sa min ye wɔlɔfɔw ka jamana kɔnɔna na a yira k'a fɔ bi kun y'olu ka yɛrɛma hɔrɔnya o tali san 64 ye san 64 hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira k'a fɔ ko min y'u ka jamanakuntigi kura ye ale ko k'a tɛ fɛ defile ka kɛ laadala min bɛ kɛ kɔrɔlen ka taa fɛnw kɛ ale ko k'o to yen k'u ka wulikajɔ mankanni kɛ u ka kuluba kɔnɔna na sa n'o y'u ka jamanakuntigi ka masakɛ ka sigiyɔrɔ ye jamanakuntigi yɛrɛ kura n'o o ye Basiru Jomani Fayi ye ale tun bɛ yen ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u kana drapeau yɛlɛ min ye pɔnpɔrɔnɔ ye k'o da sɔrɔdasiw ale ka tɛmɛ olu ɲɛkɔrɔ taali baara minnu kan ka kɛ ale laseli minnu kan ka kɛ ale na olu ɲɛfɔ min ye yɛlɛma hɔrɔnya in yɛrɛ sa ɲinanta k'u y'a bila hukumu min kɔnɔ na o ye bɛn ni kelenya ye cɛfɔ ni kanbɛn wolomasiri tabaa minnu bɛ u fɛ yen k'olu fo k'u waleɲuman dɔn olu minnu y'u cɛsiri kosɛbɛ yaasa min ye kɛlɛba minnu kɛra k'u ka yɛlɛma hɔrɔnya tali la u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ani jamanakuntigi kɔrɔ minnu tɛmɛn'u fɛ yen ka taa se assemblée nationale ma sa olu bɛɛ lajɛlen kɔni tasibila kɛra olu ye waleya in kɛnɛ kan sa n'o y'a sɔrɔ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye armée ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen assemblée nationale o ɲɛmɔgɔ tun bɛ yen conseil économique social environnemental Sénégal tɔgɔ la ka taa se au conseil de collectivité territoriale ma ale ni premier ministre n'o ye Ousmane Sonko ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan u ka kuluba faama sigiyɔrɔ la sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka détachement d'escadron maaw ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ jamanakuntigi ale yɛrɛ ka sɔrɔ ka na foli se olu ma kuma minnu kan ka kɛ a ko hukumu kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ sa ka sɔrɔ ka baara k'ale kuncɛ ten cogo la i n'a fɔ a laɲinina cogo min alisa wɔlɔfɔw fɛ yen min ye Basiru Jomani Fayi ye ale kɛlen k'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ tuma min na ne o ye investiture ye o banna nɔ goni min fɛ dɔrɔn maa min a bilara maa min nɔ na sa n'o ye Macky Sall ye ale kɔni k'a y'a ka pankuru ta ka bɔ Senegal ale kɔnɔna na pankuru min n'a y'o ta o ye u yɛrɛ ka jamanakuntigi pankuru ye ko min ye Basiru Jomani Fayi ye k'o jara n'a ye k'a ka pankuru in ta a bɔlen Senegal k'a taara Guinée Bissau kaw fɛ yen ka bɔ Guinée Bissau ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Magankaw fɛ yen Imura ko a bɛ ka o kɛ ko n'a bɔra kɔni a yira k'a fɔ ko a sigi kɛlen don k'a kɔnɔ nansara dugu dɔw la walima Marokokaw olu fɛ yen maa caman kɔni y'a yira bi k'a fɔ ko u ka kunnafonidi gafew caman y'a yira k'a fɔ ko min ye Macky Sall ye ko a bɛ Magan nin waati in na Imura o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni selicini ni seli o kuncɛli ye ko n'a bɔra sa kɔni caman y'a yira k'a fɔ k'a bɛ sɔn ka taa Maroko walima a bɛ taa Faransikaw olu fɛ yen u y'a a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen kɔni k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ yen ka ban halisa Senegalikaw fɛ yen sa min ye minnu ye fanga ta n'o ye Ousmane Sonko ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ye sa u y'a yira k'a fɔ ko olu ka tɔn sariyaw b'a yira k'a fɔ ko n'u ye jɔyɔrɔ sɔrɔ i bɛ
i jɔyɔrɔ bila parti ale kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na sa Usman Sonko ale yɛrɛ kɔni bɔra tɔn ɲɛmaaya la pewu Basiru Jomaye Faye n'ale kun ye secrétaire général ale fana y'a jɔyɔrɔ bila min ye maaw caman ɲɛsinnen don maa minnu ma nin waati in na o ye nin kamalen filaw somɔgɔw ye Usman Sonko ale ba o ye laseli kɛ n'o ye Kadi Ngom ye k'a b'a ɲini a denkɛ fɛ a ka hakili to kumaw la a ye kuma minnu fɔ a n'a ka kunkolo kɔrɔta ale bɛ se ka to ni waleya minnu timɛli ye k'a k'a jija kumakanw a ka olu bato musokɔrɔba in ale ye o laseli kɛ min ye groupe génération solidaire maaw ye olu kɔrɔwarikaw fɛ yen olu ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye Guillaume Soro ye ani Alassane Dramane Ouattara k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ foliw ye tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ ko min ye chrétienw olu ka sunkalo ani silamɛ sunkalo k'o kumaw ko a ye tali k'o la Guillaume Soro k'a kɔni de nɛgɛjuru ta sa k'a ci Alassane Dramane Ouattara ma k'a jira la k'a fɔ ko marisi kalo in kɔni k'o ye kalo ye ko kalo min na to ko gɛlɛyabaw bɛna ban u ka jamana kɔnɔna na a y'a jira fana k'a fɔ ko min ye basigi ni lafiya min n'ale yɛrɛ bɛ k'o ɲini a nɔfɛmaw ko fanga bɛ ka se ka bɔda di olu ma cogo minnu na k'a ni jamanakuntigi ka kuma tɛmɛna o kan min ye vice président génération des peuples ye sa n'o o ye Sulemani Kone ko o yɛrɛ sera k'a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ ale ni Guillaume Soro nɔfɛ maa caman bi Côte d'Ivoire kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ ko min ye maa ninnu kɔni ye u caman nisɔndiyalen don ni weleli min sera ka kɛ Guillaume Soro ale ni Alassane Dramane Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ Guillaume Soro yɛrɛ bɔlɔlɔ sira kan a y'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko poisson d'avril tɛ dɛ k'a ni Alassane ni ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira la ko baaraw bɛ sen na k'u ka siɲɛ wɛrɛ ɲɔgɔn ye ko bɛ taa kɛ Abidjan kɔnɔna na ko n'Ala n'a kira sɔnna a ma ko wa fana ko laɲini ye min ye ko ye san 2025 o kalata min kan ka na ne ko in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ o ko kelen o hukumu de kɔnɔna na sa maa caman bɛ ka ɲininkali kɛ sɔnɔgɔya min bɛ ka don ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o sɔnɔgɔya in o lafiya tɔnɔ min bɛ o la Côte d'Ivoire bolo maaw bɛ ka ɲininkali kɛ o la basigi ni lafiya ni fɛn ɲɔgɔn min bɛ yen min ye futinɛ min n'o kun bɛ ka na wuli sa ko ka se ka o ban ko Ala y'a to min ye Guillaume Soro ye a kɔni nalen farafinna sa ka t'i sigi Nizɛrikaw fɛ yen ani jamana minnu bɛ Côte d'Ivoire lamini na n'olu ɲɛmaaw fana ka ɲɔgɔn ye k'o ye sɔnɔgɔya na sɔnɔgɔya min n'o b'a to Alassane yɛrɛ y'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ kuma sera hali ni ale yɛrɛ ma fɛn ma fɔ a ye a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in kɔnɔna kɔni min ye baara kɛcogo ye olu n'u taacogo olu kan ka kɛ cogo min na sa ko olu bɛɛ lajɛlen faamuyara Faransikaw fɛ yen u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Nicolas Sarkozy ye ale furumuso n'o o ye Carla Bruni ye u ka télévision so bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Europe 1 k'a y'a fɔ o sanfɛla la k'a ye dɔnkili kura bɔ dɛ dɔnkili kura in k'o bɛ tali kɛ min na maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ye cɛw ye n'u tɛ sigi u yɛrɛ ma u b'u to furu la ka muso wɛrɛw kanu ko min ye Nicolas Sarkozy ye ko kangarida kan de don wa walima muso in bɛ fɛ k'a dakɔrɔbɔ hali bi de ko Carla Bruni dun k'a mana min fɔ k'a b'o kɛ dɛ a ko a bɛ min fɔ a cɛkɔrɔw ye ani maa minnu ye waleya tugu ta ka ɲɛsin musow ma ko ni maa min y'ale janfa k'ale b'i fa de koyi k'a b'i fa dɛ ko k'a fɔ Sarkozy ye k'a ye ci mɛn wa ko sabula ko muso in k'a fana tɛ sɔn min ye kibaruya ninnu ye sa u bɛɛ lajɛlen dira u ka kunnafoni gafew olu ka kibaruyaw senfɛ kibaruya minnu sa n'u b'a fɔ olu ma ko maaw tɛ min kɔlɔsi ani maaw tɛ min mɛn irisikaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko halisa k'u ni Faransi tɛna fara ɲɔgɔn na koyi min ye irisiw ka wolomasiri tabaw ka minisiri ye n'o ye Sergei Chebou ye ko a n'a ɲɔgɔnna min bɛ fɛnw fɛ yen sa Faransikaw fɛ yen k'a ni o kɔni o kumana o kuma senfɛ sa k'a y'a fɔ ye ko ni Faransi kɔni Ala y'u ci u k'a fɔ k'u bɛ sɔrɔdasiw de bila ka taga Ukrainekaw fɛ yen ko Faransi k'a bila a kunna k'a ni irisi bɛ ɲɔgɔn na sa fo finikan fo nɛrɛbɔ États-Unis-kaw fɛ yen tile kelen min bɛ yen n'o meeting fila kun kan ka kɛ Michigan kɔnɔna na ale ni Wisconsin min ye Donald Trump ye ko a kɔni ye kumabaw ta ka ɲɛsin Joe Biden ma koyi k'a fɔ ko Joe Biden ko o ka kalata o mana na se sɔrɔ ko kɔni ka se ni o ka fɛn minnu sɔrɔla kalata la ko nana ni degun ni États-Unis yɛrɛ binni de ye ko sabula k'a ni maaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo minnu tɛ ko kalama ko wa fana ko min ye maaw ye maa minnu bɛ bɔ kɔ kan ka na u ka jamana kɔnɔ bi ko o kɔni olu ka nali ko u k'a kɛlen don k'olu don baara Joe Biden yɛrɛ a yɛrɛ ma kuma sɔrɔ ka fɔ nin ko in na fɔlɔ u y'a jira k'a fɔ ko min ye Donald Trump ye k'a kɔni bɛ k'a ka meeting baw kɛ yanni u ka primaires bɛɛ lajɛlen kun ka cɛ États-Unis-kaw olu fɛ yen Peru jamana ɲɛmaa n'o o ye muso ye ko ale kɔni tɔgɔ bɛ montre ko dɔ la dɛ montre in kuma ko a cayara min ye a ka minisiri 6 10 ani 8 kan
olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ walan sɛmɛ ntɛnɛn don sabula u y'a yira k'a fɔ ko min ye présidenti yɛrɛ ye k'a tɔgɔ bɛ sɛbɛn min bɛ bi n'a fɔra k'a ye dagabana monturu dɔ san monturu in musaka ka ca kosɛbɛ o de la minisiri min bɛ yen n'o b'u ka sɔrɔ ko kunna ale kɔni y'a yira u ka conseil de ministre tɛmɛnen na ko ale ye baara sɛmɛ wa ale kelen tɛ fana u ka maa caman bɛ yen bi minnu ye baara sɛmɛ ko kabini novembre kalo tile 21 ko nin ko in bɛ sen na tibitaba barika bonyana min ye jamanakuntigi muso in ye sa k'a kɛlen don ka denbaya ni du ta k'o don baaraw la baara minnu bi n'olu kɛlen don ka degun kɛ kosɛbɛ min ye jamana yɛrɛ kɛlen don ka fereke ko n'o nana fara ni monturuko kuma in kan monturuko min fana ta tɛ ka don a la kun tɛ ka don a la k'a ka ɲi u ka se ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ tayiwanikaw fɛ yen dugukolo yɛrɛ k'o kɛra ye o dugukolo yɛrɛ senfɛ sa mɔgɔ 9 k'o de ni tora a la min ye maa 821 olu de joginna u y'a yira k'a fɔ ko nin ɲɔgɔnna famana ka k'u ka jamana kɔnɔ nin y'a san 25 ye n'an segira ka n'an yɛrɛ fɛ yan funteni ko a kuma bɛ ka fɔ kosɛbɛ min ye météo maaw ye u kɔni ye fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ ka laseliw kɛ k'a ɲɛfɔ maaw ɲɛna u bɛ se k'u kɔlɔsi cogo min sisan météo mɔgɔw ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi fana ko n'aw ma ɲɛ a bɛ fenêtres dayɛlɛ a b'aw ka sow dayɛlɛ ko mɔgɔw k'u kɔlɔsi min ye saw basaw ko tile kalaya fɛ k'olu fana bɛ se ka don ka t'u bila i ka so kɔnɔ donc n'i nana n'i bɛ n'i da i k'i ka dilan kongo kura ye i k'a fan bɛɛ lajɛlen jateminɛ n'i dalen n'i tulo bɛ mankan na i ma min faamu i ka wuli k'i jɔ i k'a ko ɲɛɲini sabula ko baganw k'u fana degunnen don ale ni nimafɛnw caman k'u yɛrɛ ɲinitɔ n'u ye woni ye walima n'u ye bɔdani min sɔrɔ u bɛ t'u da ye ko mɔgɔw k'u hakili t'o la kosɛbɛ funteni ko in ta fanfɛla la denmisɛnninw hakili la laɲini dɔ kɛra o la ministre de l'éducation ale ye bataki kɛ n'ala sɔnna ma su in na an na o da mɔgɔw tulo ka kalanko ta nasira fɛ sabula sisan midi 10 heures tile o bɛ komi lahawta tile de a ka farin yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la wa maaw bɛ ka dugawu kɛ yaasa sanji ka se ka na min ye funteni dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min o funteni ko hukumu kelen in fana kɔnɔna na fana a ɲininen don maaw caman fɛ maa minnu bɛ yen ko n'olu si kɔni san 65 sɔrɔ ka ban k'olu k'u kɔlɔsi denmisɛnw kɔni olu ka ji ka d'olu ma kuma o kuma yaasa u bɛ se ka lafiya cogo min tiɲɛ na n'i bɛ fɛ ka fɛn in dɔn e ka datugu bani datugu yɛrɛ dala wo t'a la i k'a jateminɛ i b'a ye i bɛ min kɛ i kolo tugudaw i bɛ jɔ ni fɛn fɛn i tɛ se a si kɔrɔ wa n'i ma farati n'i binna fana i ninakili bɛ jɔ n'o dun kɛra dɔrɔn ni maa tɛ a ka gɛlɛn o de la maakɔrɔ minnu bɛ yen banabagatɔ minnu bɛ yen maa ka k'u kɛrɛfɛ u k'u hakili to u la kuma bɛɛ k'u lajɛ min ye sow ye ka u kow bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ minisiri min tun bɛ baara ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye an ka minisiri kɔrɔ ye Abdulwahab Berete ala y'ale ka kalifa minɛ a la maa min don maa mafalenba don IRD a y'o tɔndenya kɛ avocat ba fana tun don an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ sa ko min ye Berete Abdulwahab Berete k'ala k'a dayɔrɔ sumaya Adema fana min ye o président d'honneur Mamadou Diko ale fana y'ala fana ka kalifa minɛ a la ni tile fila laban in kɔnɔna tiɲɛ na janajago kumaw bɛ ka fɔ ka caya kosɛbɛ anw yɛrɛ balimamuso n'o ye Yerita Ba ye ala y'o fana ka kalifa minɛ a la sini n'ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 13 o ka janajaw kan ka kɛ Misabugu la an bɛ dugawu kɛ foro ninnu bɛɛ lajɛlen ye an ta ni walitaw fɛn fɛn ye silamɛ ye ala ka u dayɔrɔ sumaya ala ka an yɛrɛ mɛn ka saraka b'u ye sini kɛra labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o d'a ma timɛ ko ɲuman sunkalo tɔ ala k'o nɔgɔya ka musaka k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya wulada in na ta an b'o jɔ yan n'ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 n'o ye 21 ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ débat ale kɛnɛ kan amara kana to ka datugu an fana dala cɛ kana to ka datugu an dala funteni ko in a ma nɔgɔn dɛ bi de an taara dɔ lajɛ an yɛrɛ a dɔn tiɲɛ na ni mɔgɔ tɛ mɔgɔ min kɔrɔ a ma ɲi dɛ fo mɔgɔ ka k'i kɔrɔ yɛrɛ de puis sun tiɲɛ don an ka diinɛ don an b'a ta ni dusu ye an bɛ fɛ ka bato kɛ nka mɔgɔ minnu b'a dɔn k'a fɔ ko nin waati ninnu ka gɛlɛ u ma u kan ka kow jateminɛ yaasa u yɛrɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min n'o tɛ ko in filɛ nin ye a ma nɔgɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn sabula n'i ye maakɔrɔw yɛrɛ kɛcogo ye bi ka tila ka na kurantigɛ in fana fara o kan degun minnu bɛ yen bi jamana yɛrɛ kɔnɔ fana wariko ni fɛnkow la maaw yɛrɛ sɛgɛnnen don cogo min na bi n'i y'o bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen de kan ka ɲini kuranko la yaasa lafiya o bɛ se ka na mɔgɔkɔrɔbaw kan cogo min olu de ta ka gɛlɛ a la kosɛbɛ tiɲɛ don denmisɛnninlakaw n'a guwanna mɔgɔ bɛ bɔ fɔlɔ an tun bɛ k'a fɔ yan kuma daminɛ na k'a fɔ mɔgɔw ye k'u k'u hakili to u yɛrɛ la an y'a fɔ kuma caman mɛn bi
baarakɛlaw yɛrɛ caman y'a faamuya mɔgɔ caman bɛ k'a faamuya an bɛ dugawu de ka sa min ye nin funteni ye ala ka a banko ɲuman yira ani silamɛ caman na musoman bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21